الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ne tɔgɔ Ahamadu Dunga Mɛga ne ye Cheikh Imam Mahamudu Diko ka chargé de communication suntigɛ in kɛra laada ye salon an ye suntigɛ dɔ organisé ɲinan fana Cheikh Imam Mahamudu Diko a y'a kanu a n'a balimaw ka se ka suntigɛ ɲɔgɔn fɛ ɲinan ni tamaro damadɔni sɔrɔla ani ji damadɔni an k'o min ɲɔgɔn fɛ ka duwawu kɛ an b'a situé o kɔnɔna na nka n'Ala sɔnna ni iftari in kɔfɛ suntigɛ in kɔfɛ an bɛna kɛnɛ belebele sigi n'o ye duwawu ta kɛnɛ ye ka kɔn duwawu ta ɲɛ n'Ala sɔnna ma Mahi Watara ale bɛna kɛnɛ in kan k'a ɲɛnamaya i n'a fɔ san tɔw la a bɛ deli k'a kɛ cogo min na n'Ala sɔnna ma an bɛna duwawu kɛ jamana in ye Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye an bɛ degun min kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔna na. Merci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An balima cɛ n'a muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ka taa ka fo tawden ni Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ sunkalo Ala ka timɛ ko ɲuman d'an ma Ala ka hinɛ an ka tabaw la Ala k'an sutura diɲɛ ani lahara an bɛ fɛn o fɛn ɲini n'o tɛ Ala ko ta ye Ala ko nɔgɔya an bolo an bɛ Imam Mahamudu Diko a ye docteur fara kan an b'a ka kɛnɛ kɔnɔ bi a ka suntigɛ kɔnɔna na a ka bonya kɔnɔna na an bɛ dugawu k'a ye Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ka an ɲɛ mɛn a la Cam bonsoir. Taruba yɛrɛ fɔ an bɛ Imam Diko ka kɛnɛ kan suntigɛ hukumu kɔnɔna la e yɛrɛ Taruba hakilina jumɛn b'e la bi suntigɛ in na nin waati in na? Bon silamɛ yɛrɛ a principe fondamentaux dɔ ye solidarité ye solidarité kɔrɔ ye mun ye an ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc i balima silamɛ n'a bɛ degun kɔnɔna na ni se b'i ye k'a dɛmɛ i n'a fɔ Rasul alayhi salatu wassalam a y'a fɔ cogoya min na ko i ka i bolo kɛ k'a dɛmɛ n'i tɛ se ka i bolo kɛ k'a dɛmɛ i k'i da kɛ k'a dɛmɛ n'i tɛ se k'i da kɛ k'a dɛmɛ i k'i ŋaniya kɛ k'a dɛmɛ wa an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ bi bamananw ko laadabila ka nin ma bala na nin ye imam ka taabolo dɔw ye n'o ye solidarité ye a y'o manifester kunungo a b'o manifester bi sini fana a b'o manifester an bɛ yan bi walasa ka duwawu kɛ maliyɛnw ye imam ka bonya kɔnɔna na parce que an y'o de fɔ Imam Mahamudu Diko pour nous personne ressource de do Imam Mahamudu Diko pour nous repère de do adamadenya yɛrɛ nasira kan diinɛ nasira kan wa hali jamana ko nasira kan et en plus c'est un lanceur d'alerte donc ni fɛn mun taabolo ka ɲi jamana kɔnɔ n'o bɛ bɛn an ka danbe n'an ka hɔrɔnya ani adamadenya taabolo ma a sen b'o la a bolo b'o la ni fɛn minnu tɛ bɛn an ka danbe n'an ka hɔrɔnya ani jamana yɛrɛ taabolo kan a bɛ bɔ k'a ka hakilila fɔ o la donc an bɛ imam kɔ Mali ko sira kan an b'a kɔ diinɛ ko sira kan parce que ça a été dit hubul watan minal iman ko ka k'i ka jamana fɛ k'o yɛrɛ ye limaniya forme dɔ ye donc o jamana kanu o de y'a ni imam se ɲɔgɔn ma diinɛ ko fana b'a kɔnɔna na. Donc c'est Moussa Koulibaly, communément connu sur les réseaux sociaux Mkoul. Donc je suis un jeune leader, un sympathisant des activités de l'imam Mahamudu Diko, du club de soutien précisément. Bon, Biambé, vraiment un mouvement mouvement des jeunesses précisément, plateforme unie pour le Mali, mouvement national des patriotes du Mali également. Bon, moi, Inch'Allah, je crois que Nassara Wereba Foukakoumana, une fois n'est pas coutume. Donc, on sur le Kene Migan, Imam Mahamudu Diko, Kene Lasigile.
kɛnɛ barikalen min san o san kabini an bɛ cɛkɔrɔba ɲuman ye dɔn san o san a bɛ nin kɛnɛ kelen sigi i n'a fɔ salon nin kɛnɛ kelen sigira nin wagati kelen kɔnɔna na nin yɔrɔ kelen kɔnɔna na ani ka wajulu kɛnɛ sigi donc nin ye kɛnɛ kɔrɔ de don karamɔgɔ yɛrɛ bɛ min dabɔ a nɔfɛmɔgɔw ani a kanuɲɔgɔnw a n'a ka kalandenw ni bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan n'a teriw n'a jɛɲɔgɔnw u bɛ sigi ka nin su sanuyalenba ye min ye Laylatul Kadiri su ye a bɛ wajulu kɛnɛ sigi ani an ka karamɔgɔba min ye Mayi Watara ye donc a kɛnɛ sigira salon a sigira salon nasi donc ɲina fana y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ sigilen donc nin hakilina ɲɛnɛmanba ye i n'a fɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kan ka min lawaleya kuma tɛ k'a fɔ ko olu karamɔgɔ nasugu minnu ye an ka Mali karamɔgɔbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya alimamiw fana don donc nin kɛnɛ sigilen ye i n'a fɔ a kɛnɛ kɔrɔw sigilen ni hakilina min ye diinɛ ko ye min ye ala ko ye ka se ka duwawu kɛ ka se ka nin su barikama in lawaleya min ye Laylatul Kadiri su ye merci bien ne tɔgɔ Khalil Sarbo Sise n bɛ jɔyɔrɔ min na semasi la o ye d'abord commune Sise ye n ye commune Sise ɲɛmɔgɔ ye commune Sise tɛmɛnen kɔ n bɛ bureau national la donc n ye coordinateur général yɛrɛ ka dankan ye voilà bon n bɛ se ka kɛnɛ min fɔ nin ye nisɔndiya kɛnɛ ye fɔlɔ bi an ka imamba n'o ye docteur Cheikh Imam Mahamudu Diko ye ale ye ci bila maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya anw bɛ Bamakɔ yan nɔ ko an ka jɛ an ka na sun tigɛ a ka kan an ka hakilinajigin kɛ k'a fɔ nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin ye laadalako ye barisa salon Imam Mahamudu Diko ye nin suntigɛ ɲɔgɔnna kelen in a y'a sigi sen kan an nana sun tigɛ ɲinan an bɛ se k'a fɔ la petite touche particulière min b'a la o de ye Imam Mahamudu Diko yɛrɛ tun bɛ Makan jamana kan a taara ani délégation ba taara u taara duwawuba kɛ Mali ye ka duwawu kɛ maliyɛnw ye o kɔfɛ a nana ka na laada la tile n'o ye suntigɛba ye an b'o kɛnɛ de kan o kɔnɔna na sa aw ɲɛ b'a la maa caman bɛ kɛnɛ kan tɔnko t'a la k'a fɔ n bɛ nin na o t'a la bɛɛ de welela ayiwa mɔgɔ baden de wele jaabi kɛrɛnkɛrɛnnenya an yɛrɛ min ye semasi ye an mun bɛ imam ka baara la tile politiki sira kan an ye welewelekan bila alhamdulillah silamɛw ye an laminɛ an jɛɲɔgɔnw y'an laminɛ an ni mɔgɔ min bɛ politiki baara la ɲɔgɔn fɛ u y'an laminɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan an bɛ duwawu de kɛ ya rabi ayiwa suntigɛ min bɛ ka kɛ ala k'a bila minjani na an ka jamana n'o ye Mali ale bɛ dingɛ min kɔnɔ ya rabi ala ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ an bɛ duwawu kɛ ya rabi bɛnbaliya min bɛ an maliyɛn damaw ni ɲɔgɔn cɛ ya rabi ala ka bɛnbaliya in ala ka a ban pewu an bɛ se ka min fɔ suntigɛ la o y'o ye. Ne tɔgɔ Mariam Jara. Bon bi suntigɛ in komi san o san sunkalo Laylatul Kadiri su imam bɛ mɔgɔw invité ka na sun tigɛ yan donc komi silamɛya yɛrɛ taabolo dɔ ye c'est-à-dire mɔgɔw ka sun ti fara ɲɔgɔn kan sun tigɛ donc a b'a organiser mɔgɔw bɛ na sun tigɛ ka seliw bɛ kɛ wajulu bɛ kɛ duwawu bɛ kɛ donc an nana o la ci bilara an ma an bɛɛ nana imam ka ko mana kɛ kɔni ni ci bilara an ma n'a y'a sɔrɔ foyi t'an ni na an bɛ na ni ala ka jɛ ye. Assalamu alaikum, ne tɔgɔ Yusuf Daba Jawara, ne ye SEMAS coordinateur général ye. Ok, merci bien, m'aw fo, k'aw lamɛn jamakulu bɛɛ lajɛlen fo. A ka kan ka faranfasiya k'a fɔ ko SEMAS ka jamanajalajɛ tɛ. Imam kanumɔgɔw, imam nɔfɛmɔgɔw, SEMAS b'a la, club de soutien b'a la, sympathisant wɛrɛw b'a la, mɔgɔ wɛrɛw b'a la, an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko an bɛ nin baara in lawaleya. Kuma bɛ kɛ san o san k'a fɔ k'an b'a kɛ ɲina fana pour que ka tasibila kɛ o ne ka mɔgɔw dɛmɛ ka duwawu kɛ fana o ne ka duwawu kɛ jamana ye donc a laɲiniba y'o de ye ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka se ka mɔgɔw lahinɛ en même temps ka tila ka duwawu kɛ mɔgɔw ye o ni jamana ye. Bon ni suntigɛ kɔfɛ kuranɛ kalanba bɛna kɛ o ni wajulu bɛ kɛ su in na ni ala sɔnna ma an karamɔgɔ Mayi Watara ale ni imam u bɛ jɛ ka wajulu kɛ ɲɔgɔn fɛ su in na à partir de 21h30. Kumakan laban ye min ye dɔrɔn n bɛ aw fo mɔgɔ bɛ wulila ka se yan nɔ kɛnɛ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka foli lase maliyɛnw bɛɛ ma hali minnu ma se yan nɔ n'u ka duwawu sera an ma an ka foli b'u ye en même temps ka welemada ka ɲɛsin mɔgɔw ma u b'a dɔn k'a fɔ ko su in na wajulu in bɛ kɛ yan nɔ a kɛlen don maliyɛnw de kama pour que an ka se ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye ka duwawu kɛ jamana ye donc bɛɛ welelen don a kɛnɛ kan su in na. Ne tɔgɔ Mariam Keita. Bɛɛ salamu alaikum, ne Mariam Keita, ne ye SEMAS ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ sigida fɔlɔ la. San o san Imam Diko bɛ weleweleda bila ka limanaw wele u ka na an ka suntigɛ kɛ. Ɲinɛ an y'a organiser an ɲɛna an b'o hokumu kɔnɔna de la yan nɔ.
ni an ye sun tigɛ an ye fitiri seli ni fitiri bɔra yen safo bɛ seli ni safo bɔra yen an bɛ wajulu belebele kɛ bi ye Laylatul Kadiri an bɛ wajulu kɛ fo 1h 2h Mayi Watara welelen don primaire yɛrɛ tɛ ni Imam Diko ye kuma bila Mayi Watara bɛ kuma ta Imam Mayi Watara welelen don n ka kuma laban ye min o ye duwawu de ye bi ye Laylatul Kadiri su ye an b'a ɲini Ala fɛ a ka barika don Mali la a ka bɛn don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka an dɛmɛ san wɛrɛ Laylatul Kadiri k'a sɔrɔ Mali bɛ bolo ɲuman kan o k'a sɔrɔ an lafiyalen degun minnu bɛ an kan mara sira la politiki sira la lakana sira la ya Rabbi Ala k'a wuli ni Laylatul Kadiri barika ye